Foli ni waleɲumano an b'o kɛ k'o ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma ni waati in na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ min ye an ka gafe kunnafoniw ye an y'a fɔ anw ye yɛlɛma o kɛbaa ye anw ye waati la an bɛ don studio kɔnɔ ayiwa waati dɔw la min ye k'an sigi n bɛɛ da kan ka se ka baro kɛ ni jamanadenw ye n'a fɔra ko kunnafoni a bɛ ɲini ka di dɔw ma o ye jamanadenw ye ayiwa o baara min n'a bɛ kɛ f'a ka surunya jamanadenw na o wulikajɔ hukumu kɔnɔna la o de b'an bila an bɛ sigi min na bi n y'a fɔ gafe ninnu u bɛ sɛbɛn nanzarakan na ayiwa kalimu tabaw dabaji karamɔgɔw olu bɛ wulikajɔ min kɛ maguwan min n'o olu b'o kɛ kunnafoni di ta sira anw b'o ta ka se ka o bɔ nanzarakan na k'aw bila todunkan a cɛnin na min na bɛɛ lajɛlen o bɛ kunnafoni sɔrɔ a kana kɛ maa si den kelen negela ye o baara de b'an bila ka sigi yan bi tuguni bi ye tarata ye sɛtanburu kalo tile 27 san 2022 ni faamuya sɔrɔla nin kuma la an b'a fɔ ayiwa aw bɛɛ bisimila aw dangana an ka gafe kunnafoni kɛnɛ kan gafe kunnafoni na sɛbɛn fɔlɔ min ma ɲɛkɔrɔ o de ye nouvelle horizon ni a bɛ fɔ o ma ɲɛda kura a yira k'a fɔ n'i ye sangafo kɛba ale mana bɔ so wulubɔda fɛ o b'a yira k'a fɔ a ye dɔwɛrɛ de fɔ min ni ala ka ɲinɛ a la tɛ kelen ye an bɛ waati min na mali kɔni ye a ka yɛrɛmahɔrɔnya k'a yira k'a ta fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ min ye jɛkulu min bɛ yen n'o bɛ tali kɛ farafinna jamana minnu n'o olu bɛ cɛncɛnkanaw la ayiwa o y'a yira k'a fɔ min ye bi olu yɛrɛ kɔni y'u sɔbɔ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na n'o ye mali yɛrɛ kɔni ɲɛmɔgɔw ye ayiwa olu bɔra bi wa u bɔra sini a yira k'a fɔ dimi n'a ye min bɛ tali kɛ G5 Sahel n'o ye farafinna cɛncɛnkan jamanaw minnu n'olu bɛ jɛkulu kelen na u y'a yira k'a fɔ an bɛ waati min na ayiwa ko a ko kɔni bɛ ka taa cogoya min na ni laɲini kɔni ye maa dɔ mana waati kɛ masaya la a ɲɛmaaya la o ka a di jamana wɛrɛ ma o baara min n'o ma sabati mali yɛrɛ kɔni fana y'a yira k'a fɔ ale kɔni b'a sɔnbɔ o kɛra mali ka kuma lase an bɛ waati min na a yira k'a fɔ min ye mali yɛrɛ kɔni kɔnɔna ye wele kɔni bɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na ayiwa min ye tɔnw fɛ jamana wɛrɛw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛ fɛɛrɛ min bɛ se ka kɛ mali ɲɛmaw olu bɛ se ka sɔn cogoya min na ni ka sɔn ka segin ka don min ye tɔn min n'a bɛ fɔ o ma ko G5 Sahel yɛrɛ nka a bɛ i na komi mali yɛrɛ kɔni tɛmɛra ko wɛrɛw fɛ min ni o tɛ kelen ye bari a yera k'a fɔ G5 Sahel ko a tɔnɔ ye jumɛn ye min bɛ se ka kɛ sababu ye gɛlɛya olu bɛ se ka ban cogoya min na anw ka cɛncɛnkan jamana ninnu olu kan nka halisa i b'a ye G5 Sahel ko a bɛ sen na nka min ye gɛlɛya ye ni min ma fara kan o de kɔni tɛ ka bɔ a la mali nana ye k'a fɔ min ye ale bɔlen G5 Sahel la ayiwa a tɛna gɛlɛya foyi kɔni lase ale ma bari laɲini n'o ye G5 Sahel laɲini ye o de ye ka banbaciw kɛlɛ nka halisa G5 Sahel bɛ sen na ayiwa banbaciw halisa olu yɛrɛ kɔni bɛ girinkajɔ la min ye cɛncɛnkan jamanaw ye o kama maa min n'ale bɛ fɔ Erik Yadogo cira ale yɛrɛ kɔni y'a laɲini u ka min ye ɲɔgɔn ye min kɛra diɲɛ keleya tɔnba fɛ ni o bɛ tali kɛ 77e session na o senfɛ a y'a laɲini mali ɲɛmɔgɔw fɛ ayiwa olu k'u ka kopiw lajɛ k'a lajɛ fɛɛrɛ min bɛ se ka tigɛ yaasa ka se ka sigi ka don G5 Sahel yɛrɛ kɔni kɔnɔna la nka mali ɲɛmɔgɔw olu kɔni y'u kantigɛ da ka se ka o de yira nin y'a bannen ye pewu ayiwa o tɛmɛra min ye Abdoulaye Diop n'ale ye mali minisiriso min ka baara bɛnnen bɛ mali ale ni jamana wɛrɛ cɛ olu koɲɛw kɔni olu ɲɛnɛbɔli kɔni ma a y'a yira k'a fɔ bi an bɛ waati min na mali yɛrɛ kɔni taara bari ka d'a kan sariyaw ye mun fɔ G5 Sahel n'a kan ka tɛmɛ o sira fɛ o baara min tɛ ka don sabati la ayiwa n'o ma don sabati la nka an bɛ waati min na mali kɔni ye a ka ban ayiwa fɔ k'o yira bɛɛ lajɛlen na fasiri sɛbɛnbaga o de ye Mahamane Touré anw ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔna la ka to halisa nouvelle horizon kɔnɔna la an bɛ sɛbɛnni min ni o bɛ tali kɛ sɛbɛnni kɔni kɛra n'o ye Tuguna A Tarawele fɛ ale bɛ tali kɛ mali minisiri ɲɛma ni ale bɛ dɔgɔtɔrɔ Choguel Kogala Mayiga nɔra bila la ayiwa o ye kuma min fɔ diɲɛ keleya tɔnba olu ka ɲɔgɔn ye sen fɛ i b'a ye k'a fɔ politiki tɔn dɔw wulila kuma ninnu ka se ka u kɔkari nka jɛkulu dɔw fana bɛ yen i b'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ politiki tɔn min a b'a fɔ demain c'est aujourd'hui
bi ko sini o ye biye a koroma suru yo ye olu koni ye ɲɔgɔn ye kɛ min kɛra ka bɛn ni septembre kalo tile 25 san 2022 a bɛ tali kɛ jumɛn ayiwa o koni ye laseli kɛ laseli min b'a yira k'a fɔ min n'a tɛgɛ nɔ dala a ɲɛmaa yɛrɛ fɛ n'o ye Sulemani Danbele Sulemani Danbele a yira k'a fɔ ko kumakan minnu bɛ ka fɔ dugu ma politiki mɔgɔ dɔw fɛ min ye ka se ka premier ministre ye kumakan min fɔ ka se ka o lagosi ko olu ma jɛ n'o wale ye bi u ma jɛ n'a wale ye sini anw ta y'an ka jamana ye ayiwa min bɛ fɔla a bɛ fɔla ni jamana de tɔgɔ ye ayiwa maliden bɛɛ lajɛlen kan k'i yɛrɛ sɔrɔ premier ministre ale ka kuma fɔlen ninnu na n'o ye Abdulaye Mayiga nka i b'a ye dugudogonitɔnw dibi la politiki maa dɔw olu yɛrɛ kɔni bɛ ka bɔ ka se ka kuma in k'a lagosi ayiwa o mun kɛra olu fɛnɛ kɔni y'a yira k'a fɔ o ma bɛn olu ma bi o ma bɛn olu ma o kama jɛkulu min bɛ yen n'a bɛ fɔ demain c'est aujourd'hui ayiwa olu kɔni ye jateminɛw kɛ jateminɛw kɛlen kɔfɛ u ko nimisa kɔni a fanga bonyana kojugu ayiwa bari ka d'a kan maa dɔw olu bɔra ni bɔli min n'a kɔni kun tɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ tali kɛ n'o ye Niger jamana ɲɛmaa Bazoum ale ka bɔli min n'a ye kuma fɔ kuma min ni a yɛrɛ kɔni a tɛ bɛn o kama jamana ɲɛmaaw olu ye wale min fɔ Bazoum ma ayiwa n'o digira politiki mɔgɔ min na nɔ ko o bɛ taa ji dɔɔni de min i b'a fɔ grand P y'a fɔ cogoya min na ka sɔrɔ ka t'i da ka sunɔgɔ ayiwa Sulemani Danbele a ko ale yɛrɛ kɔni y'a dɔn jamana ɲɛmaa ayiwa o ye kuma min fɔ jamana ɲɛmaa premier ministre ye kuma min fɔ ayiwa o kuma a y'a fɔ malidenw de tɔgɔ la ayiwa malidenw de fɛla don olu bɛ kuma in ka kɔkɔrɔma don bi o ka se ka kɔkɔrɔma don waati bɛɛ lajɛlen na foli tanuni waleɲuman dɔn ayiwa a y'o kɛ ni ka ɲɛsin jamana ɲɛmaa ma fo ka taa se premier ministre ma n'o ye Abdulaye Mayiga fasili sɛbɛnbaa ye Toguna A Traoré anw ye min sama ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔna la alisa an m'an tɛgɛ mana bɔ sɛbɛn nɔfɛ sɛbɛn min ma ɲɛkɔrɔ bi sisan o ye soir de Bamako wula alisa kuma min n'a bɛ sen na k'an k'a to sira tɔ an k'a laguwan a bɛ tali kɛ jumɛn na kumakan min ni a bɛ ka ɲɛsin bi Mali premier ministre ma kuma min n'a y'a fɔ diɲɛ keleya tɔnba ale yɛrɛ kɔni kɛnɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa min bɔra ka lagosili kɛ o ye jɔn ye Musa Mara a ko an bɛ waati min na ayiwa ale yɛrɛ kɔni kuma dɔw fɔra min ye ale yɛrɛ kɔni nisɔndiya o nisɔndiya yɔrɔ kɔni ye jumɛn ye ayiwa a y'a yira k'a fɔ Mali kɔni ye lase min kɛ lase min n'o o bɛ tali kɛ ka bɛn ni anw ka k'i hakili to adamadenya jo sariyaw ka se ka hakili to olu la Mali y'o mun fɔ ayiwa o y'a yira k'a fɔ olu kɔni o diyara ale ye Musa Mara ka kuma la ka bɔ yen a y'a yira k'a fɔ Mali ka laɲini ye jumɛn ye n'o ye tɛgɛnɔbila sɛbɛn min kɛra Algérie n'a bɛ fɔ accord pour la paix o tɛgɛnɔbila sɛbɛn ka se ka o lawaleyali min kɛ Mali y'o mun fɔ o diyara ale ye tuguni ka d'a kan an ka sariya sunba ka se ka baara kɛ ka fɛɛrɛ kɛ min ye an bɛ se ka don cogoya min na bɛɛ jɛmu kɔnɔna la o kuma min fɔra an ka ɲɛmɔgɔw fɛ Musa Mara ko nin fɛnɛ o kɔni o diyara ale ye a y'a yira k'a fɔ tuguni min ye ka se ka lakana k'a sabati jamana in fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na min bɛ tali kɛ kiiri baaraw fɛnɛ la Musa Mara a y'a yira k'a fɔ ko nin wale yɛrɛ kɔni o diyara ale ye kojugu nka a ko min ni o tɛ ale yɛrɛ kɔni fɛla ye an bɛ waati min na Mali ɲɛmɔgɔw olu ye tigɛro Mali kuma min fɔ n'a bɛ se ka kɛ fɔcogo la nanzaraka jɛni na ayiwa un ton belliqueux employé vis-à-vis de certains partenaires o ye kɛlɛtigɛ kuma ye ko Mali ye o mun ta ka an dafɛ jamanaw ani an teriw ka se ka olu sɛgɛrɛ ayiwa ko a kɔni i b'a ye k'a fɔ a bɛna nin dɔ fɛn o fɛn o de ye gɛlɛya ni tiɲɛni ye anw dafɛ jamanaw anw ni olu ni ɲɔgɔn cɛ Musa Mara a y'a yira k'a fɔ tuguni anw bɛ waati min kɛ min ye ka se ka kuma min bɛ ta ka anw ka jamana sɛgɛrɛ ka se ka olu jaabi e ko n'an y'olu kɛ baarabaw la ko jamana tɛ n'o nafa sɔrɔ wa a ko tuguni ale ka faamuya la min ye ka se ka anw bɛ waati minnu kɛ ka se ka nin kuma ninnu fɔ anw k'o kɛ fɛɛrɛ ye fɛɛrɛ min n'a tɔnɔ bɛ se anw ka jamana ani jamanadenw yɛrɛ kɔni ma ayiwa a ko tuguni min ye premier ministre kɔrɔ ye Musa Mara an bɛ waati min na ko kumakan min fɔra n'o bɛ tali kɛ premier ministre ka discours la ayiwa ale yɛrɛ kɔni y'a ye k'a fɔ hakilina min n'a kan k'o ta ba la o ye min ye farafinna kelenya tɔnba min bɛ yen n'a bɛ fɔ min ma Union africaine a ɲɛmaa n'o ye Macky Sall ye ale yɛrɛ ye Sénégal jamana ɲɛmaa ye o ye kuma min fɔ n'o ye k'i hakili to farafinna jamanaw bɛɛ lajɛlen ka hakɛ la ka se ka sigiyɔrɔ di anw ma diɲɛ kelenya tɔnba kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka bolofara min bɛ yen n'a bɛ fɔ min ma ko conseil de l'ONU ayiwa anw ka discours min kɛra premier ministre fɛ ko o laɲini o kɔni o t'a kɔnɔ o nimisa o kɔni o bɛ ale la bi min ye yɛlɛma dɔw ye ka taa an bɛ tali kɛ waati min na bi min ye waati
changement climatique ni a bɛ fɔ min ma waati yɛlɛma ayiwa o min bɛ sen na bi a kɔlɔlɔ o ye farafinna jamanaw de ta ye k'a sɔrɔ an m'a min an m'a bɔ an kun tɛ dagala nka an ɲi sɔrɔ nin bɛɛ i b'a ye k'a fɔ nanzara jamanaw olu de bɛ nin wale ninnu ta ka min ye sigidaw sɔrɔ nka a kɔlɔlɔ o ye farafinna jamanaw ta ye an kun kan ka hakili t'o la Musa Mara a ko tuguni k'an bɛ waati min na min ye k'a fɔ a bɛ san 10 ɲɔgɔnna si kɔni bɔ min ye diɲɛ kelenya tɔnba olu bɛ anw fɛ yan nɔ ka an dɛmɛ ka se ka banbaaci kɛlɛ ninnu ko o ban nka ni anw ye kɛlɛtigɛ kumaw k'olu ta ka se ka olu sɛgɛrɛ an teriw kɛrɛfɛmaw an teriw yɔrɔjannamaw ka se ka olu sɛgɛrɛ e ko a kɔlɔlɔ o tɛ anw ka jamana ta ye wa an bɛ waati min na ko wale bɛɛ lajɛlen ye anw kan ka minnu ta olu de ye kumakanw ye olu de ye wale min n'o bɛ se ka kɛ faraɲɔgɔnkan ye wale min n'o bɛ se ka kɛ ɲuman ye ka ɲɛsin anw ka jamanadenw ma k'u hakili to anw ye charte min ta n'a bɛ fɔ min ma ko charte de la transition ni o yɛrɛ bɛ transition yɛrɛ ayiwa a kow bɛɛ lajɛlen jalatigɛ ayiwa ka fɛɛrɛ tigɛ olu la ko ale bolo n'an ye nin baaraba ninnu de kɛ o de tɔnɔ bɛ anw ka jamana kan i b'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na nin fasiri sɛbɛnbaga ale Yusuf Konate anw ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔna la ɲɛdakura soir de Bamako kɔnɔna la Bamako wula an b'a fɔ ten sɛbɛnkura min ma ɲɛkɔrɔ le Kayimandi N ale bi da don an bɛ waati min na bɛɛ lajɛlen kɔni bɛnn'a kan ko gɛlɛya o bɛ min ye ka taa sɛnɛ ta fanfɛla la nka kumakan min n'o bɛ Kayimandi Bamako kɔnɔna la ale b'a jira k'a fɔ n'i ko nisɔndiyabaatɔ ma k'a ka tasuma faga ko ni nunju m'a faga a daji o bɛna tasuma in faga min ye fasiri ye o b'a jira k'a fɔ sɛnɛ bɛ waati min na bi anw ka jamana kɔnɔ ayiwa a bɛ tɛ k'a ka di a duman kojugu min ye fasiri sɛbɛnba a y'a jira k'a fɔ jateden jɛlen kɔni o t'u bolo nka an bɛ waati min na olu kɔni ni min ye sɛnɛkɛlaw ye wulaw kɔnɔna la u ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la nɛgɛjuru siraw fɛ o kumakan ninnu kɔni sen fɛ u b'a jira k'a fɔ olu la ko sɛnɛ i b'a ye an bɛ waati min na mun bɛ tali kɛ malo kaba ɲɔ a n'a ɲɔgɔnnasi caman na olu kɔni an bɛ waati min na ko sɛnɛ kɔni a diyara tɛ an b'a fɔ nin fɔcogoya la ayiwa nka a b'a jira k'a fɔ i b'a fɔ san tɛmɛlen tɔw la min ye kɔɔri ta ye an bɛ waati min na ko tiɲɛ de ka ɲi jɔn ka la ayiwa fɛn minnu n'o olu bɛ don kɔɔri kɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la nɔgɔw n'a bɛ fɔ nanzarakan na ko angɛrɛw ayiwa olu sɔrɔbaliya ani a sɔngɔ gɛlɛya o kɔni nana kɛ sababu ye min ye kɔɔriko ta sira ye ka se ka gɛlɛya dɔɔni ka se k'o lase kɔɔriko ma nka ko tiɲɛ ka fɔ an bɛ waati min na sanji a nana nacogo la tiɲɛ ka fɔ danni a kɛra kɛcogoya la wa tiɲɛ yɛrɛ fɛnɛ ka fɔ ko n'i y'a jate minɛ ni sɛnɛfɛnw sɔrɔ kuma sera waati min na ko ɲinɛ san ani san caman tɛ kɛ kelen dɛ a bɛ ja balo sɔngɔ a bɛ jigin a bɛ ja balo a bɛ tɛ kɛ maa si nɛgɛlɛya tuguni a bɛ ja balo k'a bɛ sɔrɔ bɛɛ lajɛlen ka so nin waati in na ko nka min ye kɔɔri ta sira ye ayiwa jɔn k'a la k'a fɔ kɔɔri ale ma se ka siraba sɔrɔ min ye ɲinɛ sɛnɛ kɔni kɔnɔna ye ko nka n'i ye maa dɔw ka kuma fɔcogo jateminɛ olu b'a fɔ ko sini yɛrɛ kɔni anw bɛna taa dala giriburu la yaasa anw bɛ se ka balo sɔrɔ cogoya min na ko nin kuma in a tɛ tiɲɛ ye bi o tɛ tiɲɛ ye sini fasiri sɛbɛnbaa ye de samaki anw ye min bɔ Kayimandi N kɔnɔna la ka te Kayimandi N kɔnɔna la nin ye ɲinini sɛbɛn ye ayiwa n'an ko ɲinini sɛbɛn min bɛ tali kɛ anw ka dɔnkilidala sira dɔ fɛ dɔnkilidala denmisɛn dɔw b'an fɛ Seku Dumbiya tɔgɔ fɔ in na maa caman bɛ sɔn k'a dɔn ayiwa ale yɛrɛ kɔni min ye minisare ye a ye waati kɛ o kɔnɔna la bari a kun bɛ min ye ka se ka dɔnkilidala denmisɛn minnu bɛ yen ni olu bɛ an ka ŋaraw ka se ka olu ladege a kun bɛ ka fara olu kan ka dɛmɛ don olu ma nka min ye Seku Dumbiya ayiwa ala ye ala jarabi a ka yeli o kɔni o dɔgɔ o tɛ bɛn o tɛ ten ayiwa ni a bɛ fɔ mun ma nanzarakan na ko non voyant ayiwa Seku Dumbiya a kɛra o maa ye nka i b'a ye k'a fɔ baara min n'a y'a kanu o de ye ayiwa min bɛ tali kɛ anw ka dɔnkili siraw bi an bɛ waati min na a bɛ fɔ min ma ko beatmaker n'o ye ka se ka min bɛ don dɔnkili kɔrɔ ayiwa dɔnse min bɛ don dɔnkili kɔrɔ ayiwa maa min ale de b'olu sɛbɛn i b'a fɔ ko Dede Wani yɛrɛ b'a kɛ cogoya min na anw fɛ yan ni a bɛ tali kɛ studio min bɛ ni o tɔgɔ ye mama ka beatmaker ayiwa o studio kɔnɔna la ni a bɛ fɔ MKF fo ka taa se studio pro chez Lagare a ye baara kɛ ninnu bɛɛ lajɛlen na
bi i b'a ye k'a fɔ ko a ye nin baara ninnu daminɛ kabini san 2007 waati nka ka se 2014 ma an y'a fɔ cogoya min na min ye ministère ye a kɔni tun b'o la a tun bɛ jɛmɛfɔ kɛ min ye ka se ka a balimakɛ dɔ fana bɛ yen ni ale fana ala y'a lajarabi ɲɛko bana la ayiwa a tun bɛ tugu kɔ min ye Umaru Tarawele ale kɔni tun ye dɔnkilidala ye a tun bɛ Amadu Bagayogo a tun b'o yɛrɛ de kɔni ladege nka bi an bɛ waati min na Seku Dunbiya a ko ale ka laɲini ye jumɛn ye o de ye ka se ka kɛ don n'a nataw la ayiwa min ye ka maa minnu ni ayiwa ala y'olu lajarabi ka se ka olu fara ɲɔgɔn kan min ye ka se ka a bɛ fɔ mun ma ko turupu yɛrɛ k'o dɔ sigi sen na u bɛɛ lajɛlen ka fiɲɛ u bɛɛ lajɛlen ka ayiwa lajarabiw kɔni ye kelen ye yaasa ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka kɛ kuluba ye o kama a y'a ka nɛgɛjuru siraw bila ayiwa min ye ka se ka dɛmɛ k'o don a ma cogoya min na a yira k'a fɔ maa kofɔlen a kɔni ye kalanjan kɛ fo ka taa se baki yɛrɛ ma a ye baki yɛrɛ sɔrɔ ayiwa bi o baki yɛrɛ kɔni sɔrɔla min ye kalanso min bɛ yen ko Sheikh Umar Jabate ayiwa Sheikh Umar Jabate a kɛ to o ye Nayini furucɛ ye o tun y'a karamɔgɔ ye ayiwa i b'a ye k'a fɔ a kɔni ye baki yɛrɛ kɔni fana sɔrɔ n'i y'a bɛ fɔ yɔrɔ min ma EG yɛrɛ ni a ye defu sɔrɔ 2013 la n'o o kɛra yɔrɔ min na o yɛrɛ kɔni kɛra EG yɛrɛ kɔni kɔnɔna ye nka sisan an bɛ waati min na ka bɛn ni san 2009 ye ayiwa min ye baccalauréat kɔni maa kofɔ ni Seku a ye baki yɛrɛ fana sɔrɔ an bɛ waati min na a ye concours kɛ min b'a to a bɛ kɛ kalankaramɔgɔ ye n'a bɛ fɔ min ma IFM nka i b'a ye an bɛ waati min na k'a tɛmɛr'o fana la mun ye Buguni IFM ye ayiwa Seku a kɔni Dunbiya i b'a ye k'a fɔ an bɛ waati min na ayiwa ka bɛn ni san 2021 ka bɛn san 2021 2022 ayiwa a kɔni y'o baara ninnu kɛ don n'a nataw la an bɛ dugawu kɛ jaabi ɲuman ala k'o bɔ Seku a bɛ se ka kɛ cogoya min na kalankaramɔgɔ ye laɲini min fana b'a fɛ n'o ye ka se ka anw fara ɲɔgɔn kan anw bitimekɛriw ayiwa yaasa an ka jɛ an ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ nin yɔrɔ la an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen k'o di Dede Wani yɛrɛ ma anw fɛ ale fana ye bitimekɛri ye ka se Mayimuna Tarawele an b'a fo ka waleɲuman dɔn min ye Darambe ye ayiwa Playboy k'a fo wɔlen kɔfɛ Mohamed Jarakɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na nin baara in bɛɛ lajɛlen ayiwa kuma an ka ɲɛmaaso u ka yamaruya kɔnɔna la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn jaa ninnu ka se ka u cari yaasa diɲɛ bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ cogoya min na n b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ